Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Alamɛbaaw ani yantuma a y'aw bisimila buna adamadenya ani yiriwa radioso HDFM donkibaru kɛnɛ kan na ni dɔnkibaru kunnafoni bakurubaw la an bɛna kuma ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo baaraw kuncɛra ka bɛn octobre kalo tile 31 ma an na kumaw kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen projet belebeleba kɔni kurunbɔ karila waasa ka se ka jamanadenya ani yiriwa badabada ka se ka o kɔni sabati an ka jamana kɔni kɔnɔna na an na kumaw fana kan bi dɔnkibaru kɔnɔna na ninnu de bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna kunnasirilen bɔ aw dangana. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Tibarikala a y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ kan na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo baaraw kuncɛra ka bɛn jumadon octobre kalo tile 31 san 2025 kalo kelen kɔni kɔnɔna na wulikajɔw kɔni caman kɛra ni ka dɛmɛ don sentaniw kɔni mɔ waasa u bɛ se ka u yɛrɛ ye maa tɔw cɛla cogoya min na a baara kuncɛ baaraw kɔni kɛnɛ kan na min ye balo ani minɛn wɛrɛw kɔni dira maaw kɔni ma min musaka bɛ taa jɔ sɛfɛwari miliyɔn 375 bɔɲɔgɔnko kɔni na min kɔni dira an ka jamana gouvernement maa caman olu kɔni sigilen kɔni ɲɛnɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana maakɔrɔw ka taa se maaw ma maa minnu ni lojura kɔni kɛra u garijɛgɛw ye ani maa minnu ni kɛlɛ kɛra sababuya ye ni ka u bɔ u sigiyɔrɔw la ka na jamana fan dɔw fɛ ani maa minnu fana bɛ yen ni ji kasara ye olu kɔni sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ ni kalo sanuma in kɔni kɔnɔna na wulikajɔw kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsin bɛ kɛnɛya ko ani buna adamadenya ko kɔni sabatili ma colonel major Asa Bajalo Ture ka taa se min ye an ka jamana maa ɲɛma caman kɔni ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni kun bɛ ni baara kuncɛ kɛnɛ kɔni kan min kɔni kɔnɔna na a kɛra nisɔndiya ani wasa kɔni ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min kɔni bɛ yen ni ale kɛra nin kalo in denfa ye ni o ye Seydou Sangare ye a y'a ka nisɔndiyaw kɔni jira ni ka foli ani waleɲuman dɔn ka o ta ka ɲɛsin jamana faamaw ma. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye projet kura kɔni sigira sen kan waasa ka se ka yiriwa badabada ani fasoden ɲumanya ka se ka o kɔni sabati an ka jamana kɔnɔna na a kɛra jɛkulu fɛ jɛkulu min ni o kɔni ye bolodiɲɔgɔnma jɛkulu ye n'an ko ma ko consortium FAV olu maaw de kɔni ye nin baaraw kɔni kurunbɔ kari ka bɛn jumadon octobre kalo tile 31 san 2025 a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka lafaamuyaliw ka se ka o ta ka jamanadenw kɔni sɛgɛrɛ waasa an ka sigidaw olu bɛ se ka tanga cogoya min na ni ka fasoden ɲumanya ka se ka o wara an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɔkɔrɔma donna jɛkulu fɛ jɛkulu min ni olu ka wulikajɔ de ye ka se ka fɛn min ye yɛlɛma ka o kɔni bolo da ni an ko ma ko FAMOK fɛn min ye a kuntala jɛnya o de ye san 1 bɔɲɔgɔnko kɔni ye a kɛnɛ kan na maa damadɔ olu kɔni ye u dantigɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la projet in ale maa ɲɛma ni o ye madame Jalo Asetu Jara ye ka taa se min ye FAMOK o kɔni maa ɲɛma ni o ye Frédéric Kabore ye fo ka taa se an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsin bɛ sifinnakaw ani farikolo ɲɛnajɛ ma ni o ye Abdul Kasim Fɔnba ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye nin hakili sanuma in u y'a kɔkɔrɔma don an ka jamana kunnafoni kunkuruw la an b'o o daminɛ segukaw fɛ yen nɔ wulikajɔ belebeleba kɔni kɛra waasa ka dɛmɛ don jamanadenw kɔni mɔ baganmara ale bɛ se ka yiriwa cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔbugukaw fɛ yen nɔ segu ale kɔni marabolo la dɛmɛ in a taara ka ɲɛsin maa 40 bɔɲɔgɔnko ma minnu kɔni cɛ la musolakaw o ye maa 26 ye nin wulikajɔ belebeleba in a kɔni kɛra a Canada jamana ka taa se Allemagne ani Suède ani nanzarala keleya tɔn n'an ko ma ko Union Européenne olu bɛɛ lajɛlen de ye nin wulikajɔ belebeleba in kɔni kɔkɔrɔma don maa minnu garijɛgɛ donna ni dɛmɛw la u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye saga 2 min ye ani baganbalo bɔrɛ 1
ka taa se min ye bagan mara minɛnw olu fana bɛ a la fo ka taa se minɛn wɛrɛw kɔni mɔ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin wulikajɔ belebeleba in a kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamanadenw kɔni dɛmɛ u ka se u yɛrɛ kɔrɔ min ye baloko ta fan fɛ ani sɔrɔko ta fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an balakaw olu ka se ka baloko ka se ka o kɔni sabati jamana kɔnɔ ni ka se ka u yɛrɛ ta u kana siri maa wɛrɛw la. An bɛ taa Tamutu ani Tawudenikaw kɔni fɛ yen nɔ wulikajɔ belebeleba kɔni kɛra octobre kalo kɔni kɔnɔ waasa ka se ka sin bana ni min kɔni bɛ yen n'an k'o ma ko cancer du sein ka se ka o bana kɔni kɛlɛ fɛn min ye wulikajɔ min kɛra Tamutu ani Tawudeni muso 300 bɔɲɔgɔnko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bogotinakaw olu fana bɛ a la olu de ye wulikajɔ kɔni kɛ min ye octobre rose ni ka o baaraw kɔni kɛ u kɔkɔrɔma donna min ye UNICEF maaw ka taa se min ye hôpital régional maaw kɔni fɛ fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in a kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka bana jugu in ka se ka o kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛw kɔni sigi sen kan ni ka bana in natɔla ka se ka o kɔni natɔla ko o bali an ka jamana kɔni kɔnɔna na wulikajɔ kɔni senfɛ min ye lafaamuyali kɛnɛw o kɔni sigira kumasow kɔni kɔnɔna na ni ka maaw kɔni joli sɛgɛsɛgɛ falaki waasa bana in a kana se ka ji di an ka jamana kɔnɔna na. An bɛ taa Moptikaw kɔni fɛ yen nɔ ko lakɔgɔli taara k'a ɲɛsin min ye maa 150 kɔni mɔ maa minnu ka baara ɲɛsin bɛ ko k'a sɛgɛsɛgɛli kɔni kɛ Moptikaw ani ka taa se Bayangara ani Douanzakaw kɔni fɛ yen nɔ fɛn min ye nin wulikajɔ belebeleba in ni kɔni kɛra pafɛn maaw kɔni fɛ ni o ye projet kɔni ye fɛn min ye a wulikajɔ in kɔni senfɛ kalanbulon kɔni dayɛlɛla k'a ɲɛsin ni maa ninnu kɔni mɔ waasa u ka se ka nin baara in ka se k'a dɔn ni ka tila ka a dɔn na kari kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛmayaso min bɛ Moptikaw kɔni fɛ yen nɔ n'an ko ma ko direction nationale de la protection sociale et de l'économie solidaire maaw ka taa se l'UNICEF olu maaw ka kɔkɔrɔma don ani min ye APIDEV ninnu bɛɛ lajɛlen de kɔni jɛra ni k'a bolo di ɲɔgɔn ma ni Banque mondiale o ka kɔkɔrɔma don ye musaka ko ale ta fan fɛ. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye wulikajɔ belebeleba min kɔni bɛ k'a ɲɛsin musolakaw kɔni mɔ ni o ye projet SILID a baarakuncɛ baaraw o kɔni kɛra octobre kalo tile 28 ka taa bila a tile 30 la san 2025 min ye centre culturel Korɛ la Sebugukaw kɔni fɛ yen nɔ min ye n'i y'a ta k'a lajɛ dɛmɛbaa jɛkulu ka taa se jamanadenw kɔni mɔ ani Bogotinakaw bɛɛ lajɛlen de sigira ni ka hakilina falenfalenw kɔni kɛ waasa ka se ka ni projet ba min ni a kɔni baaraw kɔni kuncɛra ka se ka a kɔni nafaw ka se ka o kɔni don bala waasa donna nataw kɔni na projet in kɔni donna hakilina min kɔni na o ka se ka nafa ɲɛ jamana kɔnɔna na. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaruyaw kɔni na an b'o daminɛ Sudan jamana na ko an bɛ waati min na ko sisan ko Sudan kɔni ko a kunu o ka fisa ni bi ye barisabu ko fɛn min ye u ka dugu min kɔni bɛ yen ni a bɛ wele ko El Fasher ko o kɔni binnen banbanciw kɔni bolo ko o kɔni kɛra sababuya ye ni ka gɛlɛya caman kɔni don Sudan ale kɔni jamana kɔni kɔnɔna na ko min ye musolakaw bingani wale ko o de b'a la ka ta ka musolakaw kɔni sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko musolaka maa 25 ko bingani cɛjugu taara ka olu de kɔni sɛgɛrɛ ani maa minnu bɛ yen ni olu bɛna dɛmɛ don buna adamadenya ale kɔni hukumu kɔni kɔnɔna na ko bingani b'a la ka ta ka olu fana sɛgɛrɛ maa minnu fana kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni sigilen bɛ Sudan ale kɔni jamana kɔni kɔnɔna na ko a caman bɛ yen u jagoyara ni ka bɔ u sigiyɔrɔ kɔni na diɲɛ kɛnɛya sabatili tɔnba n'an ko ma ko OMS olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɛmɛ sigi la u ka kɛnɛyaso 50 bɔɲɔgɔnko kɔni bɛ yen ko olu kɔni tɛ baara la an bɛ waati min na ko sisan. An bɛ taa Qatar jamana ale kɔni kibaruyaw la an bɛ waati min na ko sisan min ye diɲɛ tɔnba Nations Unies maaw olu kɔni kɛn bɛ ka lajɛrɛ belebeleba ka o kɔni sigi min ye a tako filanan kɔni ye waasa ka se ka yiriwa ka se ka o baaraw kɔni sabati maa 114 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni bɔra diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ waasa ka se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ belebeleba in kan min ye buna adamadenw olu bɛ se ka damakɛnya hakɛ kow la cogoya min na ni ka se ka laɲini 17 ka se ka o kɔni sigi sen kan ni ka olu kɔni jɔnjɔnw kɔni turu fan bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ min kɔni sen fɛ hakili jagabɔw caman kɔni na kɛ waasa diɲɛmaw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na.
an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔ ni kun ye aw ka dɔnkibaru ye min lasera aw ma balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a y'aw sɔgɔlen to buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM na ni Alahu Taala sɔnna ma a tɛna fɔ a jigi kɔ a k'an bɛn waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.